nɛgɛ kanɲɛ 17 la o bɛ jɛnɛ mɔpti mara la o waati kelen na 13 o bɛ yan Washington DC Amérique faba kɔnɔ a y'aw bisimila Malikura kunnafoni kɛnɛ kan an ka bi kunnafoni kumabaw o bɛna tali kɛ ninnu de kan. Masina marabolo la Segu mara la tigitigi Saloba o commune na ni dugu 45 bɛ yen sigidadenw jɔrɔlen bɛ a mara bɛ marifa kulumɔgɔw ka bagabagaliw kɔrɔ ka fara bagan suɲɛni banbaliya la a marifa kulu bɛ ka o maradenw caman lata u nɔfɛ. Burkina Faso fanga ye yamaruya mars kalo o tile 6nan san 2023 la Burkina Faso bɛ mai kalo o tile 15 san 2024 seli kɛ don min bilalen bɛ ladalakow ni kɔrɔmankow ma. Bobo Julaso nin seli nin bɛ ye iko se sɔrɔli ladalakaw fɛ. Rusila jamanakuntigi Vladimir Putin ye Beijing ka kanu lakika tanu ka baara kɛ walasa ka Ukraine gɛlɛyaw ɲɛnabɔ a ka ɲiningali dɔ la min bɔra arabadon Chine jamana kunnafonidilaw fɛ ka kɔn a ka taama ɲɛ Chine jamana kan. Ninnu de bɛna kɛ an ka bi kunnafoni kumabaw ye k'a lasaw ma. Awa an bɛ taa Mali jamana camancɛ yan fan la Masina marabolo la kɛrɛnkɛrɛnna Segu tigitigi Saloba commune na min kɔnɔ duguden misɛnninw 45 bɛ yen a sigidadenw olu jɔrɔlen bɛ a mara bɛ marifa kulu mɔgɔw ka bagabagali kɔrɔ ka fara bagan suɲɛli fana banbali kan o marifa kulu o bɛ ka maradenw caman lata u nɔfɛ o hukumu kɔnɔna na VOA Banbara lasigiden ka bɔ Bamako Mariam Kuyate ni a mara duguden dɔ masala nɛgɛjuru fɛ. An kɔni fɛ yan sisan bagan suɲɛ a bɛ kɛ mɔgɔw bɛ minɛ nka an yɛrɛ ka jateminɛ kɔnɔna jatigɛ wale tigilamɔgɔw ka baara de ye nin baara ninnu ye waati kun kɛra dɔ kun bɔra bagan cɛ in na mais a daminɛna tuguni parce que a tɛ tile 2 bɔ fɔlɔ dugu yɛrɛ dɔ b'an kɛrɛfɛ yan n'o ye Ndɔkɔrɔ a bɛ Sule commune na marifatigiw kɔni taara yen u ye mɔgɔ 2 bɔnɛ a nin na ka baganw cɛ ka taa n'u ye o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an ka mɔgɔ caman u bɛ caman minɛ siraw fɛ voyage siraw fɛ bien forotaga sira ninnu kan n'u y'u minɛ u bɛ taa n'u ye ko fɔ dugu yɛrɛ kana bɛnkan ta pour que u ka se k'u ka mɔgɔw libérer. Bɛnkan sugu jumɛn de y'o ye? Ka bɛnkan ta ka baara kɛ u fɛ donc n'i ye bɛnkan ta u fɛ u tɛ s'i ma u ka bɛnkan ninnu tali la fɛn caman b'a kɔnɔ u b'a jira k'a fɔ a b'u ni fanga de cɛ donc o kɔnɔna na u bɛna u ka sariyaw de sigi k'o f'u ɲɛna n'u bɛ fɛ ka taa kɛlɛ la u ye bɛnkan ta dugu minnu fɛ olu bɛ mɔgɔw di ka fara u kan ka t'u dɛmɛ kɛlɛ la donc o bɛɛ de b'u ka bɛnkanw kɔnɔ an yɛrɛ kɔni faamaw tun bɛ an fɛ yan hakilisigi tun bɛ yen dɔɔnin yɛrɛ de nka tile 2 in na a ko caya mɛn tuguni parce que mɔgɔw bɛ ka bali forola taara mɔgɔw bɛ ka minɛ ani baganw bɛ ka tila ka cɛ ani ka bɔnmu don siraw la. Mɔgɔ hakɛya joli de minɛna nin wagatinin kɔnɔ? Nin wagatinin kɔnɔ mɔgɔ minnu minɛna a cayara parce que caman bilala parce que u ye caman minɛ u b'a f'u ka dugu ka taa bɛnkan de ta u b'u bila nka mɔgɔ laban minnu kɔni minɛna ne ma olu bilaliko kuma mɛn o kɛra an ka duguba dɔ bɛ yen n'o ye Kɛlɛ ye u ye mɔgɔ minnu minɛ u taara ni cɛ 5 de ye nka u ye musow bila cɛ ninnu kɔni an m'olu bilaliko kuma mɛn fɔlɔ. Mais waleya in bɛ ka kɛ an ka finitigilakaw fana dun bɛ aw fɛ olu bɛ ka lakana sabati. Finitigilakaw bɛ k'u se kɛ yɛrɛ de parce que fɛn ninnu kɔni mana kɛ a mana kɛ a nɔgɔnin na finitigilakaw tɛ se ka ye a nɔgɔnin na u bɛ laban ka taa démarche dɔw kɛ parce que mobili dɔw minɛna ka mɛn u ye dɔw bila dɔ tun b'u bolo kɔsa in na finitigilakaw kɔni taara u ye baara kɛ o yɔrɔw la yɛrɛ an y'o ye o mobili minɛnenw finitigilakaw sera k'o dɔw bɔsi o kɔni o y'an nisɔndiya kosɛbɛ an b'o nisɔndiya la o kɛra juma sibiri u nana ka na mugu ci dugu dɔ la yan n'o ye Funu ye o ni Funu donsow kɔni ye ɲɔgɔn jaabi kosɛbɛ fo ka taa se lakana tigilamɔgɔw bɛna k'u bɛna dɛmɛ don olu ma waati min maa ninnu jiginna tu kɔnɔna fɛ an kɔni bɛ o de faziw la bi ko ninnu cayara tile 2 in na lakana tigilamaa minnu kɔni bɛ yan u bɛ yen parce que ni yɔrɔ ka bon jama ma n'a fɔra ko mankan bɛ yan olu tɛ se a waati la u bɛ se waati min o b'a sɔrɔ maa ninnu kɔni bɛ fɛ ka baara minnu kɛ u y'o kɛ u t'a la yɔrɔ ka bon. Ayiwa ka sanga o ma aw yɛrɛ ka welewelekan ye jumɛn ye ka ɲɛsin faamaw ma nin ko la? An ko Mali an bɛ transition kɔ bi an b'a kɔ sini u ka se ka na baara yɛrɛ de ka an ka commune kɔnɔ ka na patrouille yɛrɛ kɛ sɛnɛko yɛrɛ kamanagan de b'anw na o de kama an ko ni ka militaire dɔ se mɛ ka na sigi an fɛ yan poste dɔ ka se ka sigi an fɛ yan min bɛ se ka lakana yɛrɛ sabati ka ɲɛ kosɛbɛ pour que sɛnɛ bɛ se ka kɛ cogo min sinon ni sɛnɛ ma kɛ o y'anw ka degun kɛlen 2 ye dɛ parce que ɲɔ dɔw balila ka tigɛ baganw taara o degun 2 bɛ yen samiyɛ wɛrɛ kun bɔlen u k'u b'o fɛnɛ bali
n'u y'o bali ka fara nin kan a bɛna gɛlɛya an bolo. Burkina Faso sɔrɔdasi fanga o ɲɛmɔgɔw y'a jira k'u bɛna jamana ka lajɛw kɛ kalo nin laban na walasa ka furancɛ fanga o baara wɛrɛw nataw latigɛ min bɛna taa fo juillet kalo la. Ayiwa san 2024 i n'a fɔ a fɔra cogo min na octobre kalo o tile 14 san 2022 sariya sun kɔnɔ n'o ye charte ye a kunnafoni ni cikan fɛ. Emile Zerbo fanga mara minisiriso ɲɛmɔgɔ ole ka kunnafonidiw kɔnɔna na min gansera jamana jabarani la. Ayiwa jamana lajɛ k'o bɛ wele mai kalo o tile 25nan ka na se fo 26nan na Wagadugu n'o ye Burkina Faso faba ye. Halisa Burkina Faso laada ni laadala ko o seli bɛ kɛ laadala ko dɔn fɔlɔ ye k'o ɲɛnamaya Bobo Dioulasso sigida kɔnɔ. O hukumu kɔnɔna na VOA Banbara lasigiden ka bɔ Bobo Dioulasso Alidu Ouedraogo ale ye lakalita ɲinini dɔ kɛ a ko la. Laadatigiw ka lo min bɛ sen kan Burkina Faso o ɲɛnamayara Dioullassoba min ye Bobo sigiyɔrɔ fɔlɔ ye. Nin kɛra sababu ye laadafɛnw caman bɔra k'a yira denmisɛnw na ale ni kɔrɔlenko tun bɛ minɛ cogo min o fɔra. Saliya Sanu o ye laadatigi ye Bobo Dioulasso kɔnɔ. Kɔrɔlenko ni ko dɔw bɛ yen o tɛ se ka ɲɛ ni kɔrɔlenko tɛ. Par exemple na aw kalila ɲɔgɔn ye a ka sukɔrɔw kan ni kalili ni ko a bɛ kɛ n'a kɛra tuma o tuma ni numu ni jeliw tɛ saya bɛ bɔ a la. Bon o tɛ se ka dilan karamɔgɔ sira kan a tɛ se ka dilan kiritiyanya sira kan a tɛ se ka dilan cogoya wɛrɛ la ni laadako tɛ. Saliya Sanu ta hakilinata la laadako tolen don kɔfɛ caman kɔsa ninnu na. Tubabu bolo nana ka na an ka laadaw tiɲɛ an bolo k'an ka kɔrɔlenkow tiɲɛ an bolo parce que kabini olu nana diinɛkow fana nana ka na dɔ bɔ a la. Ni laada lon tigɛ a ma diya bɛɛ ye Blaise Sanu fɛ bɛɛ k'i ta kɛ ale ye laada ɲɛmɔgɔ ye tunuma kɔnɔ n'a lɔnnen don Bobo. An b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ an ka jɛn kelen kan min bɛ min na ale k'o kɛ n'o ka ɲi ka kɛ an ka ɲɛ sira ye a k'o kɛ a kana juguma don a la an bɛɛ bɛ se ka taama ɲɔgɔn fɛ n'an taamana ɲɔgɔn fɛ o de ka fisa. Ale yɛrɛ fɛ fɛn min bɛ se ka Burkina Faso bɔ an bɛ gɛlɛya min na o ye laada sira minɛni ye ni hakili ye. An bɛ se ka fɛn wele ka bila mɔgɔ la min bɛ baara kɛ a fɛn tɔgɔraw ka ca donc ala deliw bɛ yen mais ni an ma jɛn ka kan kelen fɔ a bɛ se ka ɲɛ wa n'u ka jɛn fɛn kan k'a sama o de b'a a nɔ bonya. Saïda Palenfo ale b'a hakilinata di anw ma ni lon ni siginin kan. An kɛ k'an janto an ka kɔrɔlenko la bibi na an bɛɛ y'an ka kɔrɔlenko fili an bɛɛ ɲinɛnen don an ka kɔrɔlenko kɔ et pourtant ko dɔ bɛ yen il faut retourner vraiment à la source donc moi je vois vraiment que c'est important selon moi en tout cas. Ka sababu kɛ bi lon ni sɛmɛtiyani ye laadatigiw ale ni kɔrɔlenko ma an filɛ nin ye Bobo Dioulasso kɔbolo dɔ Kongo da la ten o bɛ min wele ko Uwe yan ye Bobo ka sɔnni yɔrɔba ye jigɛ dɔw bɛ yan yɔrɔ la mɔgɔ bɛ bɔ jamana wɛrɛw la ka to ka na dari kɛ yen wariko lo denko lo garizigɛko lo jamaba le bɛ na yan yɔrɔ la ka to ka na dari kɛ ni yɔrɔba ye Bobo fɛ a jigɛ nin fana ni a sara o bolo o b'a kasange i n'a fɔ adamaden bɛ kasange cogo min ka taa su don k'a sanga bɛɛ lajɛlen kɛ i n'a fɔ adamaden ta bɛ kɛ cogo min k'a yira k'a fɔ ko nin ye yɔrɔba ye Bobo fɛ tulon ti kɛ ni min ye Bobo Dioulasso kɔnɔ yan. Alidu Ouedraogo VOA Banbara tɔgɔra Bobo Dioulasso. Halisa Burkina Faso o ladala ko seli hukumu kɔnɔna na VOA Banbara y'i tɛgɛ sama ka se Dr Fode Musa Sidibe ma ni ale ye karamɔgɔ ani ɲininikɛla ye ka bɔ Bamako sanfɛ kalanso la walasa ka kunnafoni wɛrɛ sɔrɔ
ayiwa ni selidon kan min sigira Burkina Faso jamana fɛ docteur i ni wula ani wula somɔgɔw bɛ di baasi tɛ aw yɛrɛ de kɔrɔ baasi t'aw la ala tanu munna Burkina Faso ye ni laadala ko laada o ni laadala ko don seli sigi sen kan awɔ awɔ ayiwa i bisimila sa bon munna Burkina Faso ye laada ni laada ko don seli sen kan Burkina Faso ye o ɲininkali terikɛ o tɛ taa yɔrɔ jan o ka tugu n'i y'a ye i b'a fɔ fɛn kura anw ka jate la n'i ko k'i bɛ juru kura dilan i b'a siri juru kura kun de la i b'a siri o kun na ka sɔrɔ k'i ka juru kura dilan anw ɲinɛn'o kɔ an y'an pan o kunna k'a kɛ ko an bɛ juru kura dilan k'a sɔrɔ an ma juru kura ta donc juru tɛ se ka kɛ juru ɲɛnama ye a ti ɲɛ Burkina Faso y'a min kɛ an t'a fɔ a ma ko laadala seli seli o ye walikan ye anw b'a fɔ laadala sɔnni sanyɛlɛma sɔnni o de don fɛn kɛra Burkina a diyara an bɛɛ ye anw yɛrɛ an ye hali bi an yɛrɛ ye sɔnni dɔw kɛ ka tugu Burkinakaw ta la ka d'a kan anw fɛ anw n'olu bɛɛ ye kelen ye a bɛɛ ye laadala ko kelen ye ayiwa a nafa ye mun de laadala nafaw sabatili ni u marali kan a nafa ye min ye an y'o ye kabini kuma jan an y'a ye walimɔgɔw bolo tubabuw bɛ bɔ u ka jamanaw la ka n'an ka laadakɔrɔw lajɛ yan ka n'an ka laadakɔrɔw fɛnw ta ka taa o tun y'an k'anw sɔn min k'a fɔ ko nafa b'a la n'olu y'a nafa dɔn olu tɛ se k'a nafa dɔn ka tɛmɛ anw kan fɛn wɛrɛ de y'anw gɛn ka bɔ an ta kan n'o tɛ nafa b'a la a nafa ye min ye a b'a to mɔgɔ b'i yɛrɛ dɔn yɛrɛdɔn fɔlɔ de ye i k'i faso dɔn i k'i faso bɔkolo dɔn dugu sigira ni kan dɔ de ye dugu si tɛ sigi kun fɛ dugu o dugu ayiwa laada ni laadala ko bɛ ka laada ni laadala ko bɛ se ka jɔyɔrɔ jumɛn ta hɛrɛ sabatili la a bɛ se ka jɔyɔrɔ min ta o ye ka mɔgɔw kan bɛn bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ an bɛɛ bɔra sinti kelen de la an bɛɛ bɔra sun kelen de la jiri bolo fara-farala mais an bɛɛ bɔra sun kelen de la ni laada ni laadakɔrɔw tali ka don ba la o kɔrɔ de ye k'an hakili lajigi k'a fɔ an ye an ka segin jiriju in jukɔrɔ ayiwa docteur i ni cew la nin diyara ye kosɛbɛ nin tun ye docteur Fode Musa Sidibe an ka foli b'a ye bingani minnu kɛra tɛnɛndon Ituri Congo jamana o kɛɲɛkan n'a kɔrɔn fɛ ADF fɛ n'o ye marifatigi kulu ye min bɛ silamɛ jɛkulu tɔnba la État islamique o ye mɔgɔ 11 faga muso 6 cɛ 4 ani denmisɛnnin 1 Dieudonné Malanga y'a jira k'a ɲɛsin AFP ma ale ye Wale Vonkutu o duguden tɔn ɲɛmɔgɔ ye Imuru mara la min dugu nin bɛ yɔrɔ min na ADF ka binganiw laɲiniw kabini san 2022 a kasaramaw olu fagara marifaw o ni besew fɛ a ka fɔ la a y'a tulo sɔgɔlen tɔ Malikura jɛmukan kan an bɛna aw tulo kɛrɛbɔ ni laseliw ye ka sɔrɔ ka na kuma an ka don kibaruyaw kunnafoni tɔw kan aw bɛ halisa VOA Bambara kunnafoni de kɛnɛ kan an bɛ taa Rusi jamanakuntigi n'o ye Vladimir Putin ale a bɛ essayer Beijing ka kanu lakika o tanu ka baara kɛ walasa ka Ukraine gɛlɛyaw ɲɛnabɔ a ka ɲininkali dɔ senfɛ min fɔra arabadon Chine jamana kunnafonidilaw fɛ ka kɔn a ka taama ɲɛ Chine jamana kan Rusila ɲɛma ka kan ka se Chine faba la alamisadon ni jigiya ye ka dɛmɛ jɛlen sɔrɔ a ka kɛlɛcɛw la Ukraine na ka bɔ a teri kanunen n'a jɛɲɔgɔn Xi Jinping fɛ Vladimir Putin halisa a y'a yɛrɛ tanu arabadon Rusi sɔrɔdasiw ka ɲɛta minnu kɛra Ukraine jamana na n'o y'a jira ko
u ye sigida caman minɛ Kharkiv mara la ka ɲɛ ka o n'a kɔrɔn fɛ yɔrɔ min na a bɛ kɛlɛ ɲɛ minɛ kabini dɔgɔkun kelen na o bingani ninnu dancɛ tigɛlen na ka bɔ kɔrɔn fɛ o ye Ukraine sɔrɔdasiw kabakoya k'u barika dɔgɔya marifa ni cɛ dɛsɛw fɛ kɛlɛ nin la kalo 2 ni kɔ kɔfɛ ani caman tɛmɛnenw kɔ tile bi dɛmɛni na Ipsos ka ɲinini dɔ kɛra kɔsa na bagabagaliw minnu bɛ kɛ jɛmu fanga kan o b'a yira k'a fɔ ko Amérique wotekɛlaw olu hamilen ko don ka tɛmɛ sɔrɔ ko o ni jamana kɔnɔtalaw ka kunkanko kan VOA Bambara lasigiden Veronica Balderas Iglesias ye o ɲininiw jaabi sɛgɛsɛgɛ ni VOA Bambara kunnafonidila Washington Kadiatu Traoré ale ka mana dɔ ye Démocrates ni républicains tɔndenw minnu tɔgɔw sɛbɛnna kalataw kama Arizona mara la k'a kalata waatiw la mars kalo tɛmɛnenw na ye a yira k'a fɔ ko olu y'u ka politiki tɔnkulu yangalikɛlaw ye novembre kalo nata tile 5 waati la. Joe Biden, I think he's the only... Ne bolo Joe Biden dɔrɔn de ye cɛbɔ ye min bɛna an ka yɛrɛma hɔrɔnya d'an ma bɛjɛ fanga kɔnɔ ka fara kanabilali kan ka taa bɛɛ lajɛlen fan fɛ hali minnu tɛna kalata ye. Ne ye kalata Donald Trump de ye wa n hakili b'a la fɛnɛ k'a fɔ ale kelen dɔrɔn de bɛ yen min bɛ se k'an ka jamana ka sariya sunba lafasa i n'a fɔ a sɛbɛnnen don cogo min na sariya gafew kɔnɔ wa ale dɔrɔn de ye mɔgɔ ye min bɛ se ka dangarili sɔrɔ bɛɛ lajɛlen fan fɛ ka ɲɛsin nin laɲini ninnu ma. Kabayira ni jatigɛ taabolo minnu sigilen bɛ l'Amérique bɛjɛ fanga taabolow kan bi bɛɛ kan ka kɛ gɛlɛyaba ye l'Amérique jamana bolila la ka da kalatalaw ka seereyaw kan minnu taara Ipsos jateminɛ cakɛda fɛ avril kalo camancɛ fan fɛ waatiw la. Démocrates ye u ka haminaw jira ka kɛɲɛ ni a jagoya waleyaw ye Clifford Young Ipsos ɲɛmɔgɔ ka fɔ la. Tiɲɛ yɛrɛ la Démocrates n'u ko k'u bɛ bɛjɛ fanga kisi u b'a fɔ de k'u bɛ Trump ale ka bɛjɛ fanga k'o kisi an bɛ nin wele k'a fɔ voteli ye Trump kɔnna an ka sɛgɛsɛgɛliw la u bɛ taa fo faso jama baluku 125 la. Politikikɛlaw minnu tɛ kulu kɔnɔ n'u bɛ wele nanzarakan na ko indépendants olu ni démocrates bɛɛ bɛ hakilina kelenw na nka républicains bɛ bɛjɛ fanga lasagoliw ye cogoya wɛrɛw la. Lakarili fɛn fɛn taara ka ɲɛsin bɛrɛbɛrɛtɔn républicains ma a bɛ bolila fɛn cɛnlen kɛcogoyaw kan ni fɛn min don a cɛmɔgɔyaba ni a kalifalen don ɲɛmɔgɔw de la walima a namaralen bɛ ɲɛmɔgɔw de fɛ a laban na ni républicains bɛ kuma ko ka bɛrɛbɛrɛtɔn kisi u b'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ de la o ye kalata mansin ani ka jɛlenya kalata kɔnɔna la u kɛnbɔ o de ma. Trump yɛrɛ ye a ka politiki kulutɔndenw tulow lasɔmi ni a koɲa lajɛli ye ni teliyaba ye. Ni an ma sebaya sɔrɔ novembre kalo tile 5 ne hakili la an ka jamana ka ɲɛnamayali o y'o ko bannen wa nin bɛ se ka kɛ an ka kalata laban de an bɛna se ka mun kɛ hakili la tiɲɛ yɛrɛ la dɛ. A ka sugandili kura laɲini baaraw senfɛ président Biden fana ye kangari gɛlɛn gosi Trump ka fanga taliko kura la ka segin Maison Blanche kɔnɔ kɔlɔlɔw kan. An ka bɛjɛ fanga a bɛ faratiba de kɔnɔna la ni a bɛ kuma ko ale fanga tunturu ye kabi a don fɔlɔ a bɛ fɛ k'a fɔ ko a bɛ sɔn ka i ban jamana sigikan olu kumakanw ma. Tiɲɛ don k'a fɔ ko nin jaabi ninnu bɛɛ lajɛlen sɔrɔla teliyaw kɔnɔna la nka kalatala 138 ɲɔgɔn na ka ɲiningaliw senfɛ Ipsos fɛ ye a jira k'a fɔ ko gɛlɛya minnu bɛ bɛjɛ fanga jɔsenw kan bi l'Amérique jamana kɔnɔna na kunbɛ cogoya ɲumanw fɛɛrɛw bɛ Biden bolo fɛn min ye Trump taw ye 29 ɲɔgɔn na olu y'a jira k'a fɔ k'a fɛɛrɛ bɛ a fɛnɛ bolo. Biden ale ye mɔgɔkɔrɔw ka cɛbɔ de ye Biden ye mɔgɔkɔrɔw ka fɛn dilannen ye yelen i n'a fɔ basigi ani ko kilennen Trump ale bɛ komi i n'a fɔ tigɛli ka bɔ kɔrɔlen na. Ka fara bɛjɛ fanga lasagoliw ɲiningaliw kɔfɛ kalatala ɲiningalenw ye sɔrɔ nasiraw ni tungaladenw taabolow kɛ u ka hamina fɔlɔfɔlɔw ye sani kalata waati ninnu cɛ. Abidjan sigidadenw olu tɛ se ka jɛ min kɔ nin don ninnu na o ye jago kɛcogo kura ye fiɲɛ sira fɛ n'o ye réseaux sociaux ye ni mɔgɔ caman u bɛ ka baara kɛ kosɛbɛ a kan laada sugu kɛrɛnkɛrɛnya la o n'o mɔ o ni kokodi dungew kɔnɔ jagokɛlaw u bɛ ka fiɲɛ sira fɛ baaraw kɛ ka caya i n'a fɔ Facebook WhatsApp walima TikTok kan walasa k'u ka fɛnw dilannenw feere o musow ka degeli kalan o bɛ se ka kɛ cogo jumɛn na an ka tugu VOA Bambara lasigiden Aisha Kone ka lakalita nin kan. Mɛ ya jɛgɛ le photo ta la o n bɛna bila WhatsApp kan k'a bila Facebook kan k'a feere sinon lundi na sa n tɛ yen dɛ
Samba Asetu ye nɔfɛfeerela le ye a nɔnɔ lɔgɔ la nga kɔsɔni na sani dɔgɔyala caman le bɔla sannikɛlaw la o le kama a be a ya nafɛnw feerela sisan bɔrɔlɔ sanfɛ. An y'a ko bɛɛ an ma feerela WhatsApp kɔnɔ ani Facebook kɔnɔ tuma dɔ la mɔgɔw bɛ taa baara la yanni o bɛ bɔ baara la ka na su ko la an y'a lɔgɔfɛ datugu la déjà mɔgɔw ma lɔ o bɛ sanni kɛ cogoya min na donc n'an bɛ kɛ tan an bɛ a feere WhatsApp kan an y'a numéro b'a kan Facebook kan an y'a numéro b'a kan donc ni le min b'a fɛ n'i b'an wele ni ka weleli kɛ an bɛ minɛn bila ka taa et puis i bɛ wari bila ka na an y'a compte kan sisan livret ninnu bɛ na ta ka taa sisan problème t'a la tuguni ko premier la i m'a lɔ i b'a kɛ cogoya min na nin sisan donc ne b'a dala bɛɛ fɛ min bɛ fɛ ka sanni kɛ problème tɛ sisan i bɛ se ka san Facebook kan i bɛ se ka san WhatsApp kan. I n'a fɔ Samba Asetu nɔfɛfeerela caman de bɛ yen o y'a laɲini de ye ka o y'a nafɛnw feere bɔrɔlɔ sanfɛ o le kama araba o araba o bɛ taa o ko karan nilon a ɲininaw fɛ k'o ye bɔrɔlɔ kan bonba dɔ dayɛlɛ n'o ye groupe WhatsApp ye Kla Ire ka bɔ kɛ yɛrɛ ye jɛnkuru Gatik la le ye o karanfa ye. Nous apprenons à ces femmes-là à bɛ muso dɛmɛ réseaux sociaux fana o b'a to o bɛ nafa caman sɔrɔ ni ka wari caman sɔrɔ o y'a feere kɔfɛ. Du travail et gagner plus de revenus. Karan banni kɔ an tagala Zango Asetu sɔrɔ a y'a feerekɛyɔrɔ la ale ma bila ka suma k'a la a ka mini karan a b'o la ɲɛnamaya la n'a y'a feerefɛnw ye a k'a yira ko karan ni nafa bɛ bonyana ale ma kosɛbɛ o b'ale dɛmɛna a y'a feere la a b'a dɛmɛna fana ni a y'a duɲɛlatigɛ yɛrɛ la. Tila ka réseaux sociaux kalan bon an bɛ se réseaux sociaux an ma lɔ a bɛ yɛlɛ cogoya min na an ma lɔ a bɛ jigin cogoya min na donc an bɛ fɛ ka feere kɛ ligne fana ni an tɛ se la o de ka courage bila la an ko an bɛ taa fɛngɛ tɔgɔ kalan ni réseaux sociaux ni kalan puisque n bɛ se k'a yira sisan n bɛna essayer ka tɔgɔ ninnu kɛ ka ɲɔgɔn kan ka groupe kelen créer walayi a kɔni ka dɔ kɛ a diyara n ye yɛrɛ. Muso mugan ɲɔgɔnna de bɛ karanna feerekɛko ɲuman na bɔrɔlɔ sanfɛ o karan bɛ kɛla kalo 6 le kɔnɔ. Tisha Kone, Abidjan, Côte d'Ivoire, VOA Bambara tɔgɔ la. Sanfɛ cɛlu bunagu kan musow ka sanfɛ cɛlu o bɛ ka diya sɔrɔ kosɛbɛ farafina kɔrɔyan fan fɛ ni a tɔnɔntɔnna ŋanaw caman bɛ k'u taamasiyɛnw kɛ ayiwa ka bɔ Mali la Aminata Samaseku a n'a tɔɲɔgɔn n'o ye ayiwa Grace Iberu olu ye kulu tɔɲɔgɔn ye o bɛ k'a fɔ n'o bɔra RDC olu kɛra dolo ye a ko la ayiwa VOA lasigiden ka bɔ Mombasa n'o ye Kenya ye ale Joseph Kioko o ni VOA Bambara kunnafondila Kayatu Traoré ale b'a ɲɛfɔ an k'a lamɛn. Aminata Samaseku ye sanfɛ celu ŋanaba ye min bɔra Bamakɔ Mali la ale de ye KPA Ladies équipe ɲɛmayaw kɛ u ka sanfɛ celu ɲɔgɔndan matchiw senfɛ Mombasa yan KPA ka farikolo ɲɛnajɛ kɛyɔrɔ kɔnɔna na KPA ka musow ka équipe be Kenya foroba fanga ka cakɛda n'a bɛ wele ko autorité portuaire parapublique ka mara de kɔnɔ u bɛ baara kɛ ni olu de tɔgɔ ye u ka baara ninnu jataw kɛra Collins Adel fɛ VOA ka kunnafonidila KPA ka musow ka sanfɛ celu kɛlaw ni u bɔɲango l'Amérique ka sanfɛ kalanso Université internationale USIU Kenya ye ɲɔgɔn ye bagolo siman kan waati minnu na n'a a taara fali KPA ka gagné sɔrɔli la ni kuru 68 ye 46 kan Aminata ne a si bɛ san 18 na ale kɔni nisɔndiyara kosɛbɛ ni gagné ninnu ye. Ne ye sanfɛ celu daminɛ kan si to san 12 la n sugandira Mali équipe nationale fɛ kan to san 16 in na n kɛra équipe nationale nin ka capitaine ye k'a sɔrɔ n si ma san 16 yɛrɛ dafa ani sanfɛ celukɛlaw fɛnɛ minnu si bɛ san 17 duguma ka équipe fɛnɛ ɲɛma ye n ye sanfɛ celukɛlaw minnu si bɛ san 16 duguma ka ɲɔgɔndan 10 Égypte jamana kan o kɔfɛ Mali tɔgɔ la n ye farafina sanfɛ celu kupu 10 ani duniya gun kan kupu fɛnɛ n y'o fɛnɛ 10 kɛ Espagne jamana kan sanfɛ celukɛla tɛ anw ka du kɔnɔ ne kelen de kɛra a ye n balimakɛ kɔni bɛ ntolan tan kabini san 2 Aminata bɛ jɔnjɔn lasela dɔrɔn KPA ka sanfɛ celu musomanw ka équipe ma san 2023 la u ye Kenya sanfɛ celu basket ligue ɲɛkunya sɔrɔ décembre kalo la o san kelen na u jara u la kojugu sabila u ye warijɛ médaille sɔrɔ farafina musow ka sanfɛ celu ka ligue fɔlɔ o senfɛ Alexandria Égypte jamana kan Anthony Ojoku ye KPA Ladies ka dege karamɔgɔ ɲɛma ye.
Ni Aminata san fila ye ne ka équipe kɔnɔ. Ne ye a ye sanfɛ celu championnat junior de senfɛ Chine jamana kan. Ne kumana a ka entraîneur fɛ. An ye bɛnkanw sɔrɔ a ka taliko condition kan. A nana fara anw kan. Sani an ka taa zone 5 ka championnat tan Rwanda jamana kan. A ka baara ɲɛna kosɛbɛ sabila a ye an dɛmɛ kosɛbɛ an ka gagné sɔrɔ Rwanda. An taara fɛnɛ championnat d'Afrique féminin de la boule la Égypte. Ye fana an kɛra finaliste ye. Sanfɛ celu kɛla ɲuman don. Denmisɛnnin min don a bɛ mɔgɔkɔrɔba dɛgɛ nɔɔni. Jigi bɛ se ka da kan ka taa n'a ye yɔrɔ caman na. Dunia sanfɛ celu ka bɛrɛbɛrɛli tɔnba n'a tɔgɔ ko FIBA Fédération Internationale de Basketball ye Aminata bila u ka bɔlɔlɔsiraba sanfɛ ne ka a tɔgɔ yakubaya k'a kɛ Mali sanfɛ celu ta nanganaba ye min bɛ sanfɛ celu tan u ka équipe nationale fɛ nin ye a san 3 ye ka fara denmisɛnnin sifinw ka sanfɛ celu coupe du monde fɛnɛ kan ɲina sanfɛ celu ngana wɛrɛ farala KPA ka musow ka équipe kan ka kɛ Aminata baarakɛɲɔgɔn ye grâce Irebu sanfɛ kalanso Santos Thomas Philippines jamana kan kalanden kɔrɔ don a bɛ bɔ République démocratique du Congo jamana kan. Yes, I like the way she's playing. A ka baarakɛcogoyaw ka di ne wa an bɛ ka ɲɔgɔn faamuya kosɛbɛ sabila an bɛ entraînement kɛ ɲɔgɔn fɛ an b'a dɔn fɛnɛ a ka kan ka taa taabolo minnu fɛ hali ni ne ye ɲɛ jɔ Aminata ɲɛ la Aminata b'a dɔn ne bɛ min de fɛ an bɛ tɛmɛ ni baara ye o sira fɛ a bɛ baara nin kɛ ni kɛnɛya ani hakili ye a si ka dɔgɔ nka a b'a ka baara ɲɛdɔn kosɛbɛ o mɔgɔ nasugu fɛ baara de ka di ne yɛrɛ ye. Kamɛbaliya bɛ se ka kɛ gɛlɛyaba ye farikolo ɲɛnajɛkɛlaw fɛ o de y'a to Aminata y'i sɔ gɛrɛ kosɛbɛ grâce la yaasa a bɛ se ka caman ɲɛfɔ a ye dugu la ani n'u bɛ sanfɛ celu fɛnɛ kɛnɛ kan u sanfɛ celukɛla fila ninnu ka sɔgɛrɛli ɲɔgɔn na tɛ tɛmɛ mɔgɔ si ɲɛ kan. KPA ye Kenya champion ye musomani caman de bɛ bɔ jamana wɛrɛw kan ka na don an ka musow ka sanfɛ celu ka équipe nin na mɔgɔ tɔgɔbatigiw de don wa u nana ka na dɛmɛba de don an ka KPA équipe nin ma k'an kɛ champion ye jamana kɔnɔna na a cɛw n'a musow bɛɛ. Josefa Kyoto, VOA farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni sɛnsɛla ka bɔ Mombasa, Kenya ka laseliw don. Ayiwa sisan an ka bi farikolo kunnafoniw ka bɔ Bamako VOA Bamara lasigiden Chaka Traoré bolo. Tiɲɛ don gɛlɛyaw bɛ Mali sirantɔlɔntan na ka mɔgɔ tɛ den na koliji bɛ fili ɲɔgɔn fɛ ɲuman caman bɛ Mali sirantɔlɔntan na Musa Sylvain Jakite Mali sirantɔlɔntan fédération ɲɛma dankan fɔlɔ ko mun tun b'a se o tɛ kɛ maliyɛnw kana bila u kunna c'est pas parce que u ma kubu sɔrɔ k'u ka ballontan man ɲi. Je suis d'accord, il y a beaucoup de problèmes à régler. Il y a beaucoup de problèmes. Mais k'a fɔ k'a bɛɛ fɛnɛ man ɲi o kɔni o fɛnɛ tɛ tiɲɛ ye. Mali Coupe d'Afrique tɛmɛnen Mali kɛra mɔgɔ 8 de mɔgɔ 24 na o mɔgɔ 8 na Maroc t'o la Algérie t'o la Tunisie t'o la Égypte t'o la Cameroun t'o la et Ghana t'o la a bɛ se k'a fɔ cogo di k'o dugu kɔnɔ k'o ballontan k'o man ɲi o dugu tɔ ninnu ballontan man ɲi fɛnɛ wa FIFA ye classement laban min kɛ sisan Mali ye mɔgɔ 7nan de ye dugu 52 cɛ la o halisa o ballontan man ɲi o man ɲi o bɛ se ka kɛ cogo jumɛn na mon frère o de ka gɛlɛn an ka denmisɛnninw kɛra 3e mondial ye an taara tournoi UEFA dɔ tan sisan nɔ an y'o coupe ta il y avait 4 continents qui étaient présents là-bas an qualifié don Jeux olympiques la ko n t'a dɔn n b'a fɔ cogo min na fɛn ɲuman bɛ mɔgɔ yɛrɛ bolo i t'a dɔn sinon pourquoi Mali bɛ sollicité la sisan caman dugu caman fɛ ka jouer parce que an y'u se di n'an ka ballontan togow ye maliyɛnw donc ne bolo o ɲuman mun bɛ yen an k'o fili an k'a minɛ an k'a corriger an k'a essayer ka a to an bɛ taa ɲɛ cogo min na mais n'an y'a la gosi k'a fɔ a man ɲi du tout o fɛnɛ man ɲi quoi a bɛ denmisɛnninw décourager minnu b'u encadrer a b'olu décourager bon an minnu yɛrɛ fɛnɛ b'a ɲinina k'u encadrer a bɛ anw yɛrɛ fɛnɛ a b'an fɛn dɔɔni quoi moi je pense que le football c'est pas mauvais comme on le dit mɔgɔ caman mun dahirimɛ dulonnen don a la a ka ca dɛ pourtant olu bɛɛ ka da musakaw bɛ sɔrɔ ballontan taaɲɛ la stade fermera an y'a ye a ye degun min lase mɔgɔ ma an ma kubu kɔni sɔrɔ c'est vrai an ka laɲini an ka kubu sɔrɔ an t'a négliger dɛ an bɛ diɲɛ baara bɛɛ kɛ pour que an ka kubu sɔrɔ donc ne b'a ɲini jama fɛ u k'an dɛmɛ ni duwawu ye an k'an bolo di ɲɔgɔn ma ni minnu ma ɲi an k'olu fɔ n hakili la an b'an sago sɔrɔ don dɔ la ni Ala sɔnn'a ma. Musa Sylvain Jakite dama la kɔ bɛ ɲɛ don dɔ la VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré kala seli don. Ayiwa nin bɛna dan sigi an ka bi jɛmukan kunnafoniw na aw k'an bɛn waati wɛrɛ la.